An balima Etel Media filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. An b'a fɔ ko aw bisimila an ka don kibaru kɛnɛ kan. An bɛ bi don kibaru daminɛ ni an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ kibaru ye. An ka marabolo ɲɛmɔgɔ général de division Ablaye Mayiga ni société civile ye ɲɔgɔn ye bi juma décembre kalo tile 6 san 2024 min kɛra bɛrɛbɛrɛtɔn ani cakɛda wɛrɛw ka ɲɔgɔn ɲɛ kɔfɛ. Ni ɲɔgɔn ɲɛ in kɛra sababu ye ni an ka marabolo ɲɛmɔgɔ yi sinsin kosɛbɛ san o san yɛlɛmali minnu bɛ ka kɛ ka kɛɲɛ ni kalata sɛbɛnni yɛlɛmaliw ye. Ani a ye ɲɛfɔli kɛ yɛlɛmali minnu ka kan ka don politiki la. Ni ɲɔgɔn ɲɛ in kɛra sababu ye ni an ka marabolo ɲɛmɔgɔ yi sinsin kosɛbɛ san o san yɛlɛmali minnu bɛ ka kɛ ni kalata sɛbɛnni yɛlɛmaliw ye. Ani a ye ɲɛfɔli kɛ yɛlɛmali minnu ka kan ka don politiki kɛcogo la ani jamana baradaw la. A ye a jira k'a fɔ u ka ɲɔgɔn ye bolila fɛn saba kan ni o ye bɛɛ jɛfanga, jɛka baara ani jɛlenya kan. An bɛ taa an dafɛ jamana kan. Ghana bɛ labɛn na walasa k'a ka jamana kuntigi kalata 9nan labɛn o min tun famana ka kɛ kabini bɛɛ fanga bilala sen kan kabini san 1992. O wagati la fanga yɛlɛmaliko saba kɛra bɛrɛbɛrɛlikulu fila fɛ ni o ye NDC ka fara NPP kan. A kelen-kelenna bɛɛ san 16 de kɛ jamana kuntigiya la. An bɛ to an dafɛ jamana kɔnɔ hali bi Camerounkaw fɛ yen jagokɛla minnu bɛ bɔ Cameroun jamana kan k'u kunda Centrafrique jamana kan olu daminɛra décembre kalo tile 5 san 2024 bɛnkan sɔrɔli ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Ni laɲini tun ye Irisi jamana ka kɛnyɛrɛkɛ kulu dɔ ye min bɛ wele Wagner ka fɛɛrɛ sɔrɔ u ka bingani juguw la. Jamana fila in ka fara Cameroun ka syndicats kan ani sira minnu bɛ bɔ corridor Douala ka u kunda Centrafrique jamana kan u ye o doni sɛbɛnciya. An bɛ taa sirikaw fɛ yen k'an ka bi don kibaru kuncɛ. Bi juma sɔgɔmada joona fɛ Arastɛn ni Talbis dugu kɔnɔ o min bɛ Omis marabolo kɔnɔ banbagacikulu ye banbagaci waleya dɔ ta ka nin dugu in sɛgɛrɛ. Banbagaci minnu ye Tɛrmɛla kaɲɛkanfan minɛ ani Dɛrkɛbir dugu u tora ka na ni waleya ye fo ka kilomɛtiri 3 ɲɔgɔn don u kɔnɔ. Omis worodugu yan fan fɛ. Ni ne bɛ dan segi an ka bi don kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la an b'a fɔ aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Ce flash vous a été présenté par ETS, Sistra Technologies et l'Université Bazo.